Bamako na lamini na bolo mana dugu cɛ ni muso denmisɛnnin mabakɔrɔba minnu bɛ ka radio Joliba lamɛn ni waati na an b'aw fo dantɛ foli min na bi ye alamisa ye min bɛ tali kɛ mai kalo ale ye tile 6 sɔrɔ ka ban san 2021 a bɛ bɛn sunkalo kalo o tile 23 ma o tɛ tile 23 o tɛ ya o don ok tile 23 lamɛnba ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu bɛ k'an lamɛn yɔrɔ jan ani yɔrɔ surun min bɛ tali kɛ kunnafoni sɛbɛnw olu lakali waati de sera gafe minnu bɛ bɔ don o don limanaw ntɛnɛn ka se jumadonyaw ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana sanga 30 sɔrɔ ka ban an bɛ ye kɛnɛ ka fo ka se a kanɲɛ 10 ma gafe ninnu k'u kɔnɔkuma lakali aw ye aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na o la an sigira kɛnɛ ka laada an t'a wuli studio kɔni denbayalen don kosɛbɛ bi sabu maa caman bɛ yan minnu bɛ ka u bɛ fɛ ka ko in yɛrɛ de ɲɛ dɔn ne yɛrɛ batoma bi yan siran don bisimila Tolo Amadou a fana bi yan min bɛ tali kɛ Bokar Traoré ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la kumaso kɔnɔ a balimakɛ Amadou Diallo ka kunnafoni lase aw ma b i bɛ fɛn ni bɔ an senkɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Joliba Fm. Limanaw kunnafoni sɛbɛnw na an b'a daminɛ ni Nouvelle Horizon ye ale kumana Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko kalo saba o kalo saba min ye diɲɛ kelentɔnba ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔ yan ni u k'a ma ko MINUSMA limanaw MINUSMA maaw filɛ nin ye u bɛ to ka jateminɛw de kɛ dantɛmɛ wale minnu bɛ kɛ ka ɲɛsin maaw ma n'o ye adamadenya hakɛ yɛrɛ nasiraw la limanaw a jarala k'a fɔ MINUSMA u ye sɛbɛn min bɔ nin ye ni a jarala k'a fɔ san 2021 min ni an filɛ o kɔnɔna la o kalo saba fɔlɔ a jarala k'a fɔ MINUSMA maaw ye jateminɛba de kɛ dantɛmɛ wale minnu bɛ ta ka ɲɛsin maaw ma u ka sigiyɔrɔw la n'o ye violation et abus de droits de l'homme limanaw a jarala k'a fɔ ko ni ye jateminɛ kɛ jate minnu bɔra MINUSMA maaw fɛ o ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ bamancɛ wale tigilamaw min ye binkani wale 182 olu nɔ yira o la ni ye jateminɛ kɛ jɛkulu minnu fana bɛ yen ni olu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn la ani olu yɛrɛ de y'u bolonɔ bila sɛbɛn na ko bɛn kana Mali kɔnɔ limanaw a jarala k'a fɔ olu fana dantɛmɛ wale 37 bɛ yen olu fana sen yera o la ni ye jateminɛ kɛ yɛrɛ lakanakulu minnu bɛ yen n'o ye milisi ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ye a jarala k'a fɔ ko min ye dantɛmɛ wale ka maaw ka hakɛw daraki ko 117 olu fana sen yera o la min ye an ka armée ye limanaw k'u fana sen bɛ a la dɛ a jarala k'a fɔ faamaw n'o ye forces armées maliennes ye dantɛmɛ wale min ni o taara ka ɲɛsin maaw ma ko 58 ko armée fana sen yera o la min ye barikani ye faransika kɛlɛcɛw a jarala k'a fɔ olu fana niyɔrɔ ye 27 ye min ye kunnafoni sɛbɛn ye Nouvelle Horizon limanaw a ko mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies yɔrɔ ale de ye MINUSMA jamana n ka fɔ diɲɛ kelentɔnba ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔ yan a bolofara in tɔgɔ de ye o ye ko MINUSMA limanaw kalo saba o kalo saba ni ye jateminɛ kɛ maaw ka hakɛ minnu bɛ daraki ani binkani wale minnu bɛ taga maaw sɛgɛrɛ u ka cakɛ bolofara min bɛ yen n'o ye division des droits de l'homme et de la protection DDHP limanaw u ye jate minnu fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jɔ binkani wale 421 de la olu la an y'a fɔ ten sisan min ye yɛrɛ lakanakulu ye milisiw b'a la bamancɛ wale tigilamaw ka baara fana b'a la hali Mali armée yɛrɛ a jɔla k'a fɔ olu fana sen b'a la ni ye jateminɛ kɛ force Barkhane n'o y'an dɛmɛ jɛkulu ye ka bamancɛ wale kɛlɛ a jɔla k'a fɔ olu fana sen bɛ a baara ninnu na walasa maa minnu bɛ yen ni olu de tun bɛ sɛgɛsɛgɛli in hukumu kɔnɔna la MINUSMA ka cakɛda minnu bɛ yen n'u sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya Gao Kidal Menaka Mopti Tombouctou ani Bamako o bureau minnu bɛ yen a jala k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Kayi fana b'a la Kulukoro Segu Sikaso u ka cakɛda bolofara minnu b'o yɔrɔ kofɔlen ninnu na olu fana de farala ɲɔgɔn kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ limanaw jaabi min bɔlen nin ye min na a kɛra sababu ye k'a jira k'a fɔ ko adamadenya hakɛ limanaw maaw ka hakɛw i sigilen don i sigiyɔrɔ la ka binkali wale ta k'i sɛgɛrɛ walima ka i bɔnɛ i nin na k'i bolofɛn daraki i la walima maaw ka hakɛ to dantɛmɛ wale cɛnimusoya siraw la k'o ta ka ɲɛsin musolakaw ma a jirala k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye MINUSMA maaw k'u sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan n'i ye jateminɛ kɛ jɛkulu minnu bɛ yen n'a fɔra k'olu de bɛ yala la yɔrɔ kofɔlen ninnu na ni kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ olu a ko mana fɔ cogo cogo limanaw a kuma tɛ taa ka olu to o ye Al-Qaïda au Maghreb islamique n'u kama AQMI Ansardine Katiba Masina Jamaat Nusra al-Islam wal Muslimin n'u kama ko JNIM
État islamique au Grand Sahara ani État islamique fo ka taa se min bɛ tali kɛ al murabitun ana a jɛkulu ɲɔgɔnna caman minnu bɛ ka nin baara in kɛ Mali kɔrɔnfɛla ana a camancɛ yɛrɛ bolo ma o la sa MINUSMA ma ko nin ye gafe min ye nin limanaw a bɛ tali kɛ min bɛ tali kɛ janvier kalo tile fɔlɔ san 2021 ka n'a bila mars kalo min n'a kuncɛra o tile 31 limanaw a jala k'a fɔ wale min ye nin ye a caman bɛ yen limanaw dɔw bɛ yen nɔ ka kɛɲɛ ni san 2020 tɛmɛnen ye o kalo saba laban jate caman bɛ yen i b'a sɔrɔ n'i y'a kɛ ni kalo saba fɔlɔ min filɛ nin san 2021 kɔnɔ dɔ de farala a binkani wale ninnu kuntamaw kan limanaw o bɛ min ko fɔ o ye k'a fɔ halisa Moti mara Segu mara ka taa se ka wara ka taa hali Sikaso Kucala ni yɔrɔ caman na limanaw ko binkani wale dɔ de farala a kuntama kan fɛn ma bɔ a la kuma in ye dɛ an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ale Nouvelle Horizon kelen in na limanaw dantigɛli kɛn bɛ Suala Bayaya Haidara fɛ Suala Bayaya Haidara n'ale tɔgɔ fɔra ka ban wajulikɛla don an ka jamana kɔnɔ yan limanaw a y'i kando a ko a bɛ kale kuranɛ na ko min ye n'a fɔra ko maaw bɛ minɛ i n'a fɔ Razbach yɔrɔ kɔsa in na an ka kiiri tigilamaw ka lafasali kuluba 2 min bɛ yen limanaw n'u kolo ka gɛlɛ fanga b'u la n'u ko tu ne ko banangu e bɛ t'i ta wɔrɔ kɛrɛfɛ a yala k'a fɔ Sam ani Silima limanaw yɔrɔ ninnu ni jɛkuluba 2 in k'u ye u bɛ fɛ ka maa wele bɔgɔ jɛnnen kan sabu k'u ye tana tiɲɛ ka ɲɛsin u ka baara yɛrɛ ma n'o ye kiiri baara ye maa 3 minnu bɛ yen ni limanaw Mohamed Isu Bacili u k'a ma Razbach min bɛ tali kɛ Mohamed Ali Bacili ani ka taa se Maître Kasum Tapo limanaw ni cɛ 3 a jarala k'a fɔ k'u ye tanamako kɛ n'u k'a ma ko délit d'outrage à magistrat ka magistrats k'u buruja k'u to ka baara kɔnɔna la limanaw kuma in fɔlen a ma tɛmɛ hali waatinin yɛrɛ ka Suala Bayaya Haidara yɔrɔ ale ye diinɛma ye a bɛ diinɛ lase an ka jamana kɔnɔ yan ja dɔ bɛ yen ja min ni video kunkurunin don miniti 2 ani seconde damadɔ limanaw a ye ja in a ye ɲɛfɔli caman kɛ a kɔnɔna la a ye kuma in lase kɛrɛnkɛrɛnnenya la syndicat 2 in syndicat autonome de la magistrature SAM ani syndicat libre de la magistrature Silima k'a f'u ɲɛna limanaw ko n'a ma ɲɛ k'u ye ninnu wele bɔgɔ jɛnnen kan sabu k'u ye kuma fɔ olu ma kuma minnu na a tɛ bɛn Suala Bayaya ko ale ta ye kangaridakan ye sabu ko nin tɛna se ka kɛ kuma bɛɛ limanaw maa ma nin da lama k'o wele ka to o bila kaso la Suala Bayaya ko n'a ma ɲɛ ko nin bɛ kɛ zena Sam ani Silima ale b'a f'u ɲɛna wa a bɛ kangaridakan yɛrɛ don ko n'a ma ɲɛ ko Razbach limanaw ale min yɛrɛ yɔrɔ a bɔra kaso la kɔsa in na o tɛ waati jan yɛrɛ bɔ n'a fɔra ko a welela ko kura o don n'o senna o bɛ taa laban kaso la don kelen in na ko ni Razbach n'a ma ɲɛ k'a bɛ don kaso la Suala Bayaya ko k'u ka kaso bɔ yen limanaw u k'a fɛrɛ ale yɛrɛ n'a a ka jama u ka sigiyɔrɔ bila u ɲɛ n'a ma ɲɛ ko hali Razbach limanaw u n'a minɛ ka taa a don kaso la ale Suala Bayaya Haidara ale tɛna i sigi k'a lajɛ wa a bɛ kangarida gɛlɛn fana kɛ diinɛ ɲɛmaa minnu bɛ Mali kɔnɔ yan minnu bɛ yen n'u b'u sigi ka kojugu kɛtɔ lajɛ limanaw maa min bɛ yen n'i b'i sigi ka kojugu lajɛ e yɛrɛ ni kojugu kɛbaa a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye Suala ko diinɛ ɲɛmaa minnu bɛ yan u sigin bɛ ka jamanadenw tɔɲɔtɔ lajɛ fɛn o fɛn bɛ yen k'o ye tanamako ye o bɛ ka taga ɲɛsin jamanadenw ma u sigin bɛ k'a lajɛ limanaw Suala ko ale tɛna wajuli kɛ bilen jango k'a fɔ k'ale n'a fɔ ko maa ka hakɛ k'o lafasa jamana in kɔnɔ yan bilen wa a ye kan min lase diinɛ ɲɛmaaw ma o ye k'a fɔ u ka n'u sigi fiyewu ka jamanadenw ka hakɛ ndaragitɔ lajɛ sabu ko u ni dɔ ka basi bɛ fin ɲindi kelen na ne ka kuma tɛ nin dɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. kunnafoni nasira la limanaw sɛbɛn min bɛ yen ni o ye l'essor ye l'essor kumana faso ka fasiridi sɛbɛn don limanaw a y'a jira k'a fɔ ko nin ye ni siɲɛ fɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔ yan ɲɛnaminifɛn kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ an ka lakanabaw bɛ tɛgɛ kɛ a ma kofɔlenw na minnu bɛ a doni ka na jamana kɔnɔ yan limanaw waleya min kɛlen ye nin ye l'essor y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u bɛ drogue jago
ka atɛmɛ Mali fɛ walima ka nana ye ka jɔgɔ Mali kɔnɔ yan ko tɛgɛ kɛra a dɔw la tɔni 4 min ni u kama ko résine de drogue limanaw ni ye drogue fana siya dɔ ye min ni limanaw ale de nafolo ka ca o ye cayade da ye sabu ko ni ye drogue in a kilo 1 yɛrɛ ni y'a feere a bɛ bɛn $1 million de ma tolo ye nin drogue kilo 1 $1 million yɔrɔ wari ka ca kosɛbɛ ko o tɔni 4 yɔrɔ kilo joli bɛ sɔrɔ o kɔnɔna la n'i ko k'i b'o feere limanaw o ye miliyari caman de u kɛmɛ k'a da yɛrɛ fɔ yan miliyari 4 ani buruburu 5 limanaw n'i y'a feere a bɛ bɛn o de ma tɔni 4 o la sa douane min ye nin ye ni limanaw u ka wulikajɔ ani u ka sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ ma u filɛ nin ka tɛgɛ kɛ maa dɔw la minnu bɛ ni u tun bɛ fɛ limanaw ka na ni drogue cɛjugu ye an ka jamana kɔnɔ yan a jirala k'a fɔ an y'a fɔ ten n'i y'a falen nafolo la limanaw miliyari 4 a n'a a kunkanfɛn drogue min n'u kama ko résine de cannabis limanaw a jirala k'a fɔ a bɛ bɔ jiri dɔ de la fleur dɔ limanaw ni fleur musoman dɔ don nka limanaw a nafolo o de ye caya da ye sabu ale ni min bɛ tali kɛ cannabis tɔw a n'olu tɛ kelen ye Salifu Tarawele ale min ye sɛgɛsɛgɛli kolo in ɲɛmaa ye ale y'a jira k'a fɔ ko direction nationale des douanes ale de ye nin waleya in kɛ tarata sɔgɔmada joona yɛrɛ fɛ u kɛlen kɔ ka siga k'a fɔ ko min ye donitigi dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jikɔrɔ ni Kura magasin dɔ kɔnɔ n'o ye an ka jagokɛlaba dɔ yɛrɛ limanaw u ka magasin kɔnɔ k'a taara ye o de kɔnɔna la ye u fɔlɔla ka baara min kɛ o de ye k'a fɔ maa minnu nana ni doni ye limanaw u tun tɛ fɛ ka u jɛya sabu u y'a jira dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko doni u bɛ to ka na ni woro min ye f'u b'a fɔ a ma ko petit cola kɛ u y'a fɔ de k'o de don maa min ta ye doni ye ale ko petit cola don u bɛ fɛ k'a dogo an ka douane u fana sɛgɛsɛgɛli bolo ma limanaw u sigara i sigara fɛn o fɛn na i ka o sɛgɛsɛgɛ ka s'a dan na o fana de cɛ ka ɲi douane maa minnu bɛ yɔrɔ in na ye u ye a ko in sɛgɛsɛgɛ limanaw ka taa sɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko hashish limanaw u kɛlen don k'a bila ɲɔgɔn kan ka emballé cogo dɔ la limanaw hali n'i y'a ye i t'a kɛ ko fɛn cɛjugu yɛrɛ don nka limanaw maa b'i dɔn fɛn de dɔn o la sɛgɛsɛgɛli min kɛra nin ye douane maaw fɛ u taara ye k'a fɔ ko nin drogue cɛjugu de ye limanaw a bilabilalen don ɲɔgɔn kan ye nka n'i y'a ye i b'a fɔ ko malobɔrɛ i mana ye dɔrɔn i b'a kɛ malobɔrɛ ye nka douane maaw ko nin ye min ye nin drogue cɛjugu de ye min ni limanaw n'a faratira ka don an ka jamana kɔnɔ a bɛna kɛ tiɲɛniba ye u ka sɔrɔ kunnafonidilaw k'u ɲininka u ka sɔrɔ k'a fɔ ko drogue min don a bɛ fɔ min ma ko résine de cannabis limanaw a nafolo ka ca o ye cayaden da ye limanaw maa minnu chauffeur kɛ in maa min nana n'a ye a jala k'a fɔ a kun bolila nka u tilala ka tɛgɛ k'a la tuguni bi ale kɔni bɛ procureur ka bolo kan wa sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bɛ sen na a nana sira o sira fɛ maa o maa da b'a la limanaw ka tɛgɛ kɛ u bɛɛ lajɛlen la Umar Sankari ale de ye fasiri in kɛ an y'a bɔ lesɔrɔ kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya b'a la kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye les échos welewele ale kumana limanaw a jarala k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Bamako mairie-ba ale ni jɛkulu dɔ filɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko Bamako ɲama ka bɛɛ lajɛlen yɛlɛma limanaw ka bama yɛlɛma ka nafa bɔ a la nafa min n'o bɛ se ka kɛ courant yɛrɛ ye o la sa a jarala k'a fɔ an ka faba n'o ye Bamako ye yɔrɔ a jarala k'a fɔ ɲama limanaw o de kɛn bɛ an sigiɲɔgɔn ye ɲama ka se ka bama yɛlɛma ka nafa wɛrɛ bɔ a la sigida maaw bɛ se ka nafa min sɔrɔ min ni ɲamanko yɛrɛ tɛ kelen ye o la sa tarata Bamako district mairie-ba yɛrɛ kɔnɔna la a jarala k'a fɔ u ka sigi min n'u kama ko session extraordinaire conseil du district min ni o kɛra o de senfɛ limanaw k'u kumana a baara in kan o la sa a jarala k'a fɔ ko nin bɛna kɛ yɔrɔ belebeleba ye yɔrɔ min n'a bɛna kɛ ka ɲamaw ka bama yɛlɛma limanaw k'a kɛ fɛn min ni a bɛ se ka kɛ courant yɛrɛ k'o di maaw ma u bɛ se ka mago ɲa a la cogo min na a senfɛ fana ko métropole du Grand Lyon o ye bɛn belebeleba 2 di Bamako mairie-ba ma u bɛ se ka ɲama cɛ n'a ye cogo min na n'i ye jateminɛ kɛ a kɛra baara min ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ an ka faba in kɔnɔna la yan
limanaw nisɔndiya o bɛna kɛ a baara senfɛ sabu n'i ye ɲamako kɔni fɔ limanaw k'i bɛna ɲama bama yɛlɛma k'a dagabɔ maaw da la o ye nisɔndiya ye bɛɛ lajɛlen fana b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Bamako ka bi limanaw o ye kuranko ye kɔsa in na jamanaden caman wulila k'i ka nisɔngoya yira k'a fɔ ko kuran yɛrɛ tɛ sɔrɔ fiyewu ka mago ɲɛ n'a ye baara min daminɛnen ye nin ye n'a a bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara k'u bolo don énergie di Mali maaw fɛ ka kuran wɛrɛ fari u kunna limanaw ni a mega waati yɛrɛ o ka can kosɛbɛ a jala k'a fɔ ni baara in nana se ka kɛ don nataw la a ɲama k'a bama yɛlɛma k'a kɛ kuran ye k'a fara énergie ka kuran ko kan limanaw ka na dɔ bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuranko yɛrɛ la kuran fanga min bɛ yen n'o ye mega waati ye o 40 ɲɔgɔnna k'a bɛna kɛ sababu ye k'o di énergie di Mali ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako ale dugu kɔnɔna wa ko nafa wɛrɛ caman yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔna la ni min bɛ tali kɛ Fatumata Samake ale min ye maire ka n k'a fɔ Fatumata Tarawele ale min ye maire ka danga fɔlɔ yɛrɛ ye ale de ye nin kuma fɔ a ko baara in a bila ka suma yɛrɛ tɛna kɛ a la bilen sabu maaw kɔrɔtɔlen don a ko la ni nin kuma fɔra ka ban bɛɛ n'i sigi ka a waleya kɔnɔ wa donjan ko yɛrɛ tɛ han a nana bila sen kan Seydou Fane ale de ye fasiri in kɛ limanaw an y'a bɔ les échos kɔnɔ aw bonya b'a la. Joliba Fm. Sirili sɛbɛn bɛ ni o ye la sentinelle ale kumana limanaw sentinelle y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ jɛkulu min bɛ yen ni u k'a ma ko biprem limanaw ko biprem ye kangaridakan kɛ ko ni olu nana bɔ a kalama k'a fɔ ko sariya kisɛ o sariya kisɛ bɛ ta CNT minnu bɛ député jɔyɔrɔ la bi limanaw ko o sariya bɛ kɛ sababu ye ka kɔ don jamanadenw ma walima ka nafa lase maa damadɔ ma biprem maaw ko olu jɔlen don k'o lajɛ n'o nana kɛ u n'a a tigilamaw u n'u sama ka se kiribulon la walima u na wulikajɔw kɛ jamana kɔnɔ min bɛ se ka a ko yɛrɛ bali walasa la sentinelle a y'a jira k'a fɔ ko in nin bɛɛ lajɛlen wulila mun kama yɔrɔ Magma Gabriel ale min na a ye a lase limanaw k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔla a tilala ka a bali ko kura walima k'i kɔ don sɛbɛn min na a kun y'o ta ni o ye sariya ye ko ka député kɔrɔw ɲɛmakɔrɔw ni o ye assemblée député ɲɛmakɔrɔw ye ka taa se député minnu bɛ yen ni olu ye députéya kɛ ka tɛmɛ limanaw ko ka hakɛ kɛrɛnkɛrɛnnen di olu ma hakɛ minnu ni o bɛ kɛ sababu yɛrɛ ye limanaw u bɛ se ka u ka sigi tɔ yɛrɛ kɛ u kɛlen ko ka baara kɛ o hakɛ ninnu a bɛ tali kɛ passeport diplomatique b'a la maa fila ka di ma n'o ye lakanabaa fila ye olu k'i kɔlɔsi bolimafɛn kelen u ka di ma a n'a chauffeur min bɛ tali kɛ kɛrɛfɛ sara min n'u k'a ma ko indemnité soko la indemnité de logement ani kuranko jiko nɛgɛjurusirako limanaw fɛn fɛn ye i ka ɲɛnamaya tɔ yɛrɛ ye e k'o kɛ lafiya la Magma Gabriel kun ye nin sɛbɛn ta k'a laɲini kɛ sariya don limanaw ni sɔnkun kɛra a ma a kun bɛ ta wa a kun bɛ kɛ sariya ye baara bɛ kɛ n'a ye limanaw kaba kuma fɔra jamanaden caman wulila réseaux sociaux ni sira wɛrɛw kan k'a fɔ min kɛtɔ ye nin ye min fɔtɔ filɛ Magma Gabriel Konate fɛ limanaw ko a tɛ ɲɛ o de la yɔrɔ jɛkulu min ye n'o ye biprem ye olu dɔnnen don n'u ka nin waleya ninnu ye Lasine Jawara ale ye kangaridakan kɛ a ko olu ta tɛ k'u bɛ a fɔ ko a tɛ kɛ nka olu b'a tigilamaw yɛrɛ de sama ka se kiribulon la sabu ko CNT limanaw yɔrɔ u sigira dɛ u bɛ baara la nka limanaw jamanaden bɛɛ fɛla tɛ ni CNT u sigili ye caman u sigira don min na caman ko ninnu sigira kan min kan jamanaden caman ka fɛla tɛ aw b'o sigi la o jamanaden caman tɛ aw ka ko caman fɛla tɛ jamanadenw taabolo ye n'a fɔra k'a bɛna sariyaw ta ko ka k'o kɛ jamanadenw kɔ kan biprem ko a ko bɛ ɲini ka kɛ damatɛmɛ ye o la Lasine Jawara a ye nin kuma fɔ a ko bi olu ka fara ɲɔgɔn kan ka CNT Conseil national de transition k'u ladi k'a f'u ɲɛna tiɲɛ don u bɛ députéya sigi la dɛ nka ko bɛ ko la u k'u janto u kana u sen don o la u ka cɛmancɛ fanga in kalo 18 kɛ k'u kɔ don k'a sɔrɔ u kana don jamana yɛrɛ tana na u kana don jamanadenw u tana na o y'u ka ladilikan ye u y'a jira k'a fɔ ko u bɛna taama dɔw yɛrɛ boloda ni sunkalo kalo in tɛmɛna limanaw k'u ka nisɔngoya yira k'a fɔ ko hali pigini ni o tara jamana nafolo la k'o don ni sariya ninnu dafɛ
sariya minnu ni a tɛ taa jamanadenw ka hɛrɛ sira foyi la limanaw a nafolo bɛɛ lajɛlen a na segi yɔrɔ la yɔrɔ min na a bɔra yen nɔ sabu yɛrɛ ko ten ko a ko dama tɛmɛna limanaw an n'an sigi ka nin ko tɔ de kɔnɔ a bɛ taa laban min na kuma in nin dɛ ne ka kuma tɛ an y'a bɔ la sentinelle kɔnɔ aw bonya b'a la kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye le soir de Bamako ye ale kumana limanaw soir y'a jira k'a fɔ ko ministre 3 bɛ yen minnu bɛ yen u bɛna taa ɲɛfɔli kɛ conseil national de transition cɛbaw ɲɛma bi o la sa bi sɔgɔmada in na o y'a waati duman yɛrɛ ye o la sa ministre 3 min ye nin ye ni dɔw bɛ yen o nin tɛ olu siɲɛ fɔlɔ ye nka dɔw b'u la nin ye olu siɲɛ fɔlɔ ye ka kɛ CNT maaw ɲɛma o la sa a jirala k'a fɔ ministre 3 min ye nin ye colonel Sadio Kamara ale de bɛ an ka kɛlɛcɛw ani kɛlɛcɛkɔrɔw ka koɲɛ kunna ani jamana lakana ministre min bɛ yen n'a bɛ sɛnɛ baganmara ni mɔni kunna Mahmoud Ould Mohamed ale fana bɛna ye kɛnɛ in ka bi ka ɲɛfɔli kɛ fo ka taa se mara cɛma bɔli administration territoriale et de la décentralisation lieutenant colonel Abdoulaye Ibrahim Maïga o la sa ni ye jateminɛ kɛ limanaw a jala k'a fɔ ni ministre 3 min ni welekan ye mun ye u bɛna taa mun fɔ mun ɲininkali bɛna taa kɛ u la limanaw ni ye jateminɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ kalata kundalen don an ka jamana in kan ministre min bɛ mara cɛma bɔli kunna a na kɛ ale welela o kama a bɛna taa ɲɛfɔli caman kɛ jɔn ni jɔn de sen bɛna don kalata in na parti politique tɔn yɔrɔ kɔsa in na jamana yɔrɔw tilatilali ka yɔrɔ dɔw bila yɔrɔ dɔw ka bolo kan ka mara yɔrɔ dɔw k'olu bɔ u ka tɔgɔ min b'u la n'o ye cercleyaw n'a ɲɔgɔnnaw ye ka tɔgɔ wɛrɛ da u la walima k'u bɔ u ka marabolo la k'u fara dɔw kan a kɛra mankan ye kosɛbɛ jamana kɔnɔna la dɔw ko k'u tɛ jɛn n'a ye limanaw munna ko ministre in a kɛmɛ ka ko in kɛ yɛrɛ kelen ko ye politique tɔn dama don a la fasoden jama dama don a la jɛkulu tɛ yen i n'a fɔ minnu ye bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na limanaw ko in kɛra olu kɔ olu si dama don a la o y'ale ka ta fan ye ministre min bɛ yen n'ale bɛ sɛnɛko kunna ale ko ale bɛna taa ɲɛfɔli min kɛ limanaw o de ye k'a fɔ ko kɔɔrisɛnɛlaw murutilen don ɲina campagne 2020-2022 k'u tɛna kɔɔri yɛrɛ sɛnɛ k'a sababu kɛ ko kɔɔri sɔngɔ limanaw a yɛlɛla o la sa ministre a fana bɛna taa jaabi di o baara ninnu kan kɛrɛnkɛrɛnnen la kɔɔri sɛnɛyɔrɔw la Mali kɔnɔna la yan nɔ o la sa min bɛ tali kɛ ministre 3nan in ni o bɛ an ka kɛlɛcɛw ani jamana lakanani kunna colonel Sadio Kamara limanaw ale ka wele kan tɛ dɔwɛrɛ ye k'a jira k'a fɔ jamana yɛrɛ lakanako y'a ye sabu ni bɛɛ lajɛlen bɛ ka i yɛrɛ ɲininka bi bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala Mali kɔnɔ limanaw bɛnkan sɛbɛn in lawaleyali gɛlɛya b'a la o ka bon hakili ma maa minnu yɛrɛ y'u bolonɔ bila sɛbɛn in na olu de bɛ k'u se tereke bɛnkan sɛbɛn in ka bi a sene ka sira sɔrɔ limanaw a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ sisan yɔrɔ bɛnkan dɔ o fana bolonɔ bilala ɲɔnɔ mara la k'a fɔ ko marifaciw ka jɔ maafaw ka jɔ ani donso minnu b'a yɔrɔ kofɔlen ninnu na fo ka taa se bamancimaw ma olu de y'u bolonɔ bila a sɛbɛn in na a kɛra ni ko conseil islamique Mali silamɛ diinɛ tɔnba olu ka wulikajɔ de kɛra sababu ye farabugu bɛnkan ka kɛ maafaw ani binkaniwalew a ka dabila limanaw nka bɛnkan in kɛra jadima minnu b'a yɔrɔ kofɔlen ninnu na olu dalakan kɛra mun ye ko fɔ armée de ka taa ka bɔ a yɔrɔ kofɔlen in na nka bɛnkan in kɛra limanaw ko fiyewu armée tɛna taa ka bɔ yɔrɔ in na bɛn kɛra o ka sɔn kɛra o ma nka limanaw ko nka halisa bɛnkan in na ɲɛ ŋunu bɔnnen don ɲɔgɔn na a yɔrɔ kofɔlen in na ye armée dun ka to yɔrɔ in na n'a fɔra ko bamacimaw ko fiyewu ko fɔ armée ka taa bɛn dun kɛra a kan limanaw joli dun tɛ se ka suma nɛ kan o la sa colonel Sadio Kamara a bɛna wele ni bɛnkan in kɛra cogo min na ani bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ a bɛ ka lawaleya cogo di limanaw kuma bɛna taa kɛ nin kan ministre in ka kuma la nin ye ale yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye ale ka wele CNT maaw fɛ limanaw maaw kɔni sigilen don k'a kɔnɔ a na taa jaabi ɲuman di wa walima a na jaabi kolon di o kɔni na kɛ maaw n'u sigi ka a ka jaabiw de kɔnɔ sa kuma in nin ye a ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la ayiwa an t'a bila yan waati n'a ka waati an bɛ kunnafoni ninnu kuncɛ yan ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu y'an sigi k'an lamɛn nin waati in na min bɛ tali kɛ kunnafoni sɛbɛnw la ka la Amadu Jalo fɛ Bɔkari Tarawele ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la Amadu Tolo ale fana bɛ kumaso kɔnɔ min ye Sirandu
Sirantuba muti fɛ ka ba in de fɔ quoi Sirantuba ne yɛrɛ batoma don ale fana bɛ kumaso kɔnɔna la limanaw ka aw fɔ ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ a kan bɛn sini ni Ala sɔnna aw ni ce radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la